Balima o an très urgent. Billet jeudi 27 octobre 2022. Voilà. Malion, aywa, ko sema mogo, rebelle sema mogo, aute shibo segu tungara teke konana. Les rebelles de la SEMA, kuka mogo do kumbe armée reconstituée la, ku bora ko a caporal do dugu ka bo armée la. Non seulement a nyo de fanango nti fait froata la quoi. Anyo de aya fo président Assimi ko nti fait fro fo to la dien kono. Ça dit que Mali ko be ken rebelle we mena oro kala bela jelen kala me. Ko Mali rebelle do de bora ka déserter ka bo armée konana. Armée mina munu fana dirama abolano lu fana yi. Bon, anya fo onyana ben kadam bela jelingi. Me ambe woro mina ko bi bilahi ntendo ko wala de malion. Ntendo ko wala de en tant que ani nunumbe ani ni rebelu be ka fenge. An hakli be manta soro. Mena woro kala bela jelinga me. Un caporal qui a intégré récemment les forces de défense et de sécurité FAMA a déserté en emportant avec lui des armes dont 3 PM et un PKM NB. Les concernés a intégré récemment les FAMA grâce aux soi-disant armées reconstituées. Kuma filɛ ko siksi barabla nya fa bela jeli ngena ngo ne pse ku tungara be benfe me malien befe na be erebelu ni erebelu na be dia u nanga dia me erebelu kana do anga armée la amise ku bla u be baraka bureau ko nawla problème foi to lambe malien di mais olu de marfata ku te malien yi olu be tlaka marfata to me ko be mali défend olu be azabadu ko kala de la bon ibe kay armée reconstituée kele munda glan ko bla président Assimi be ka baraka no klendi bon président Assimi an beba don ibe mali fait ibe ki seko ke mais an be mun fo ingena tiens la rebelle mun ka côté ta fa fela o la je ni mi kolosi avec problème ya mbolo de o nouvelle tellement katla ka fo tuguni deuxième nouvelle me ko fo tuguni ko kenyeba kaw ko ka fo président Assimi ngena kube Assimi ko mais ko kenyeba kaw ko usine bo olu fe et sanu me bo olu fe mais olu ka dugula den jeunesse ni sanu be bo dugula abe je dugu ala seneke dugukolo kan n'a fɔra ko sanu bɛ bɔ kenyeba ka denw yɛrɛ tɛ ali bara sɔrɔ sanu bɔ yɔrɔ la ko kenyebakaw ko kɛlɛ bɛ k'olu tɔɔrɔ bi ne ye ci fɔla de n bɛ nin fɔ président Assimi ɲɛna kenyebakaw ko k'u bɛ bɔ le 21 dɛ u ka tɔn dɔ bɛ yen nɔ ko fɛn dɔ tɔn donc o mɔgɔw kɛni ko u bɛna bɔ dɛ k'u bɛna bɔ le 21 donc k'a fɔ président Assimi ɲɛna c'est vrai ko ka ca mais kenyebaka ninnu fana ka hakɛ o ye tiɲɛ de parce que sanu de be ka bɔ kenyebakaw fe u tɛ ka foyi sɔrɔ donc an b'a fɔ président Assimi ɲɛna a ka hakili to o yɔrɔ la mais an kana rebelle ka yɔrɔ la toujours parce que o yɔrɔ que ça c'était entre parenthèses an kana rebelle ka yɔrɔ la toujours malien rebelle bɔra Kidali tile fila in na rebelle bɔra Kidali tile fila in na u filɛ kana Bamako u filɛ kana dugu in na a tɔgɔ bɔra kɔnɔ rebelle bɔra Kidali u ko ko Mali sɔrɔsiw tɛ don Kidali mais rebelle bɛ se ka marifa ta ka bɔ Kidali kana fɔ Gao kana Tombouctou kana Mali Nord fan bɛɛ la yɔrɔ yɔrɔ ka di rebelle ye u n'u ka marifaw bɛ na u tɛ contrôler mais Mali armée tɛ se ka taa Kidali jusqu'à présent o de bɛ ka kɛ plan jumɛn bɛ yen n bɛna secret fɔ aw ɲɛna bi président Assimi i ma erreur kɛ diɲɛ kɔnɔ ka MINUSMA ka contrat renouveler quoi tiɲɛna a tɛ ka dayɔrɔ sɔrɔ ni golo la i ka di ne quoi mais chaque fois n'akili jiginna yɔrɔ min kɔ a bɛ farigan de bila ne la quoi mais on est de cœur avec toi mais an b'i ladi ka d'an ye président Assimi mais bilahi ala ko wasa tɔn président Assimi i ko ka d'an ye président Assimi ka d'an ye wallahi an b'i kɔ fana a wanti labila mais n'an fana ye fɛn dɔ ye mun ma i ka fanga ma an ka k'o f'i ɲɛna président Assimi n'i ma MINUSMA gɛn fo k'an san tɛ Kidali sɔrɔ n'i ko k'i bɛ taa Kidali fana minɛ diyagoya fana na u bɛ intervention militaire kɛ k'an ka sɔrɔsiw bɛɛ faga k'an ka avion bɛɛ ci parce que Faransi lebura Faransi bɛ ko de ɲini la zone des 3 frontières Mali armée ani Gamuka mɔgɔw ani Gatsia Gamuka mɔgɔw ni Gatsia olu de farala armée malienne kan ani irisiw ka Mali nori ka la zone des 3 frontières o yɔrɔ de kun ka gɛlɛn ni Mali yɔrɔ bɛɛ ye Faransi bolo n'ale taara ka bɔ Mali kɔnɔ Faransi bolo sisan n'ale taara ka bɔ Mali kɔnɔ Maliens tɛna se ka foyi k'u yɛrɛ ye o yɔrɔ la mais Faransi tilala k'a ye tuguni ale bɛ o ale tɛ o anw sera k'o succès kɛ
donc o kɛra jigilatigɛ ye Faransi ma a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ o kɛra jigilatigɛ ye Faransi ma donc Faransi bɔra ka mun de kɛ sisan nɔ plan B ye jumɛn de sisan voilà n bɛ live la ka i bɛ se ka na quoi n ye live daminɛ donc k'a ɲɛfɔ Faransi ka plan A kun ye jumɛn ye ni Faransi bolo n'ale ye Mali bila sisan Mali bɛ dɛsɛ Gao bɛ bi Menaka bɛ bi o ye Mali ko bannen ye sisan Assimi wulila k'i jɔ armée malienne ye terroristes gɛn u ye terroriste fɛn fɛn bila ka na Assimi y'a bɛɛ faga plan B ye jumɛn de ye sisan u bɛ MNLA de labɔ sisan SEMA mɔgɔw olu bɛ Kidali u y'an ka armée provoqué u bolo ko Mali sɔrɔsiw bɛna wuli ka taga SEMA mɔgɔw attaquer Kidali o ma kɛ dɛ parce que Assimi ka kegu u y'a ye an ma taa SEMA kɛlɛ Kidali sisan u sɔrɔla ka o rebelle kelenw bɔ Kidali u y'an ka armée provoqué pour que dɔrɔn Assimi ka fɔ ko Mali bɛ taa Kidali minɛ diyagoya la Assimi ma sɛgɛ ci ka kɛ rebelle la u y'u ka buni bɛɛ fɔ Kidali mɔgɔ ma sɛgɛ ci ka k'u la parce que Kidali là-bas est Mali di donc sisan qu'est-ce que la France fait France b'a fɔ SEMA mɔgɔw ɲɛna ko SEMA mɔgɔw k'u ka sɔrɔsiw labɔ Kidali ka na Tombouctou ka na Menaka pour provoquer pour que k'an ka armée ka kɛ i n'a fɔ u bɛna anw dɛmɛ aw bɛ se k'a faamuya cogo jumɛn rebelle SEMA mɔgɔw bɔra Kidali ka na k'a kɛ i n'a fɔ olu nana ko la mais u tɛ ka fara Mali armée kan u ni Mali armée tɛ ka baara kɛ dɛ rebelle SEMA mɔgɔw u ni Faransi de bɛ baara la jusqu'à présent u ka sɔrɔsi fɛn fɛn farala an ka armée kan a bɛɛ bolila tile fila in bɛɛ la a bɛɛ ye armée bila a bɛɛ bɔra an ka armée la i bɛ k'a ye armée reconstitution mun sigi an y'a fɔ président Assimi ɲɛna i bɛ ka fɛn sigilen ninnu ni accord ko n'a bɛɛ bɔ yen parce que a bɛna an ka baara de gɛlɛya an bolo bon aw taara ka taa rebelle ta k'u don an ka sɔrɔsiya la rebelle dɔ bolilen filɛ ka an ka marifa ta k'a tunu n'o ye depuis a fɔra ko Mali bɛ ka victoire kɛ u dɛsɛra u bolo ko Mali armée tɛna ko Mali armée bɛ dɛsɛ di sisan u y'a ye Mali bɛ ka résister u ka plan B ye jumɛn ye u bɛ SEMA mɔgɔw de bɔ Kidali sisan olu ka bɔ Kidali ka na kɛ i n'a fɔ u bɛna armée malienne dɛmɛ mais en réalité rebelle SEMA mɔgɔw tɛ k'an dɛmɛ u bɛna an tɔ coron de u bɛna an ka renseignements de lajɛ ka terrain lajɛ u bɛ se ka complicité kɛ cogo min na SEMA ni terroriste bɛɛ ye kelen ye n bɛ sigi kuma in kan Niger président ka IBK to fanga la Niger président mun tun bɛ yen ko Mamadou Issoufou nana fɔ IBK ɲɛna ko ni IBK ma Kidali minɛ ko Niger tɛ lafiya ko ni IBK ma Kidali libéré ko Burkina tɛ lafiya ko en tant que Kidali bɛ rebelle bolo ko terroriste kɛlɛ tɛ ban ko terroriste faso ye Kidali de ye cɛ m'a fɔ muso m'a fɔ Niger président d'a fɔ a video bɛ n bolo yɔrɔ dɔ la n bɛ tila k'a ɲini ka k'a la donc o kumaw fɔra ka tɛmɛ président Assimi nana c'est vrai Kidali ma minɛ mun y'a to Kidali minɛli bɛna gɛlɛya parce que MINUSMA bɛ yan ni MINUSMA tɛ yan Kidali minɛli bɛ nɔgɔya mais n'anw k'an bɛ taa Kidali minɛ bi MINUSMA mɔgɔ b'i jɔ ani Kidali cɛ ou bien Faransi bɛ terroriste dɔw sara u ka taa MINUSMA mɔgɔ dɔw faga u bɛ nkalon tigɛ ko Mali sɔrɔsiw ye casque bleu faga u bɛ intervention militaire kɛ u bɛ nkalon tigɛ u bɛ so foni ka bɔ yen ka taa wulu siri ye k'o ye so ye Faransi bɛ sɔn ko bɛɛ ma a ka intérêt personnel nɔfɛ n'i bɛ criminel mun dɔn o de ye Faransi ye awa SEMA rebelle SEMA bɛ Faransi de ka baara la a ye da kuma in na dɛ SEMA tɛ Faransi kɔ bila dɛ awa fo ka diɲɛ wuli ni rebelle tɛ kɛ Mali fɛ bilahi ne Seku Tunkara da fɔ a bɛ tila ka ne wele ka tiɲɛ da ne tigɛ n'a ma kɛ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ n'a ma kɛ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ ni SEMA u tɛ Mali fɛ dɛ u tɛ maliyɛnya fɛ u tɛ fɛ a ka fɔ ma k'u ye maliyɛn ye kɛlɛ daminɛni na irisiw nalen irisiw ko ni mɔgɔ min tɛ fara armée malienne kan ko tigi ka marifa da baara tun bɛ ka kɛ o cogoya la SEMA yɛrɛ siranna SEMA taara Kidali donc Gatsia mɔgɔw ani MSA Gamuga mɔgɔw olu farala armée malienne kan ani irisiw olu tun bɛ ka Gao ni Tombouctou ni Menaka bɛ sécuriser bon mun de la tile fila in na SEMA mɔgɔw bɔra Kidali ni marifa ye ka na irisiw m'a fɔ k'u ka marifa bila armée malienne m'a fɔ k'u ka marifa bila u ni marifa bɛ ka yala mais u faralen tɛ an ka sɔrɔsiw kan u b'u yɛrɛ ye de SEMA mɔgɔw bɔra Kidali u ni marifa bɛ ka yala Gao kɔnɔ u ni marifa bɛ ka yala Menaka kɔnɔ
Assimi te ka fɛn fɔ irisiw te ka fɛn fɔ ça veut dire que Assimi de y'a fɔ irisiw ɲɛna ko ka seba mɔgɔw to yen n'i y'a dan irisiw ma san b'a sɔrɔ seba mɔgɔw seginna ka taa Kidali donc Assimi o yɔrɔ i ka foti di i kɔkɔ ne mais bilahi o yɔrɔ i ka foti di parce que an ka jamana kɔnɔ armée fila bɛ se ka kɛ cogo jumɛn o ye maloya de an ka jamana ma o ye kuma suru de an ka jamana ma n bɛ ka tiɲɛ de fina président Assimi n'i ko k'i bɛ tubabu ka yɔrɔ dɔ ta parce que Assimi an ɲɛ bɛ ka baara la cogo min na e bɛ ka tubabu ka yɔrɔ dɔ ta ka maliyɛnw ka yɔrɔ dɔ ta a tɛ marché koyi maliyɛnw ko de an tɛ tubabu ka ko de la an t'u ka ko la bon ale bɛ ka accordance application ni fɛnw kɛ cogo min na o bɛ ka n'i ko k'i bɛ ta n'i ko k'i bɛ parce que suruku sogo saba gɛn kelen bɛ taa k'i dan Assimi i ka di maliyɛn bɛɛ ye i ka di panafricain bɛɛ ye est-ce que tu as vu i ka di panafricain bɛɛ ye mais an bɛ mun f'i ɲɛna k'i bɛ yɔrɔ dɔ ta tubabu ka yɔrɔ la ka tila ka maliyɛnw ka yɔrɔ ta a fila tɛ marché dɛ armée kelen de bɛ Mali kɔnɔ an tɛ armée fila fɛ an bɛ armée kelen de fɛ comment se peut-il que sema bɛ bɔ Kidali n'a ka marifa ye ka na fo Menaka u tɛ contrôler u ni mɔgɔ tɛ fara ɲɔgɔn kan armée malienne dun normalement bɛɛ kan ka tugu Mali armée de kɔ ni Mali armée ko ko mɔgɔ tɔw ka da yɔrɔ mɔgɔ tɔw bɛ dan ye groupe armée bɛ farala Mali armée kan ka terroristes kɛlɛ pourquoi sema bɛ na a tɛ fara an ka armée kan ka kɛlɛ kɛ u ɲagaminen t'an na u n'u ka Azawad drapeau kelen de don u n'u ka Azawad marifaw de don u n'u ka Azawad fɛn bɛɛ de don olu bɛ yɛlɛla la Mali nord kɔnɔna na vraiment a digira ne la président Assimi i ka di ne ye mais tiɲɛna ni ne ma ni tiɲɛ fɔ e ɲɛna maliyɛnw bɛ tigɛ ne Segu Tunkara la o kɔrɔ tɛ ko ne t'i fɛ dɛ parce que i b'a dɔn n'i ko ko sini ye kɛlɛ ye naloma bolo kuru de bɛ so fo ka dugu dɔw bolo dɔrɔn n'i ye nin fɔ dɔrɔn kɔrɔ k'i bɛ ka Assimi na gosi de tiɲɛ ye tiɲɛ de l'armée monte en puissance mais il y a deux armées armée fila de bɛ Mali kɔnɔ dɛ Azawad armée de Mali armée de bɛ jusqu'à présent o de kan ka dabila ne b'i fɛ ne bɛ kɛ mɔgɔ fɛ tiɲɛ de kan ne tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon si kan ni mun bɛ k'a kɛ a man ɲi Assimi a man ɲi ka fanga ma c'est la vérité hali sini an ka Mali nord la hali sini an ka Mali nord la yɔrɔ dɔw bɛ yen ko Didi Tombouctou dugu dɔ bɛ ko Didi jida dɔ de don maliyɛn denw de bɛ taa taxi sara rebelles ye sema mɔgɔw ka mɔgɔw de bɛ ka ji contrôler bi Tombouctou o kuma mun de bɛ ni rebelles ka ko la n'aw kɛlen bɛ ka dogo maliyɛnw na Assimi ni président mun nana o bɛ rebelles caresser ni président mun nana o tɛ tiɲɛ fɔ rebelles ɲɛna ni président mun nana o bɛ rebelles kɛ bébédennin ye o bɛ rebelles kɛ sanuberenin ye mais an tɛ ka foyi de faamuya an kunkolo ɲagamina an t'a dɔn an bɛ kuma fɔ bilen an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an b'an ja yɔrɔ min moi je ne comprends plus rien parce que ne tɛ se ka faamuya ko ninnu bɛ se ka bɔ ni marifa ye c'est des terroristes un de deux u tɛ Mali fɛ awa u tɛna kɛ Mali fɛ u ka surasi minnu donna an ka armée la u bɛɛ bɛ ka kelen kelen nin bɔ u n'an ka marifaw de fana bɛ ka taga tuguni u dun b'a la tuguni ko armée reconstituée la k'u bɛna 20 000 hommes mɔgɔ 20,000 k'o bɛ don an ka armée la o kɔrɔ tɛ ka Mali ci ne kɔni ne b'aw kɔ mais yɔrɔ min man ɲi Mali ma ne tɛ tugu mɔgɔ si kɔ la Assimi ne bɛ Mali de fɛ ne tɛ Assimi fɛ ne bɛ Mali de fɛ dɛ ni Assimi bɛ Mali ko la ne bɛ Assimi ko la ni Assimi tɛ Mali ko la a tan nɔnɔ ne tan basi a banna ne kɔni bɛ mɔgɔ fɛ tiɲɛ de kan ne bɛ ka nin kuma mun fɔ nin ka ɲi Assimi yɛrɛ de fana ma parce que ni bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ fɔ a la mais ne ka tugu yɔrɔ don o don tɛgɛrɛ fɔ la ni yɔrɔ mun man ɲi n k'a fɔ n k'a bɛɛ ka ɲi o de ye Mali ci wo ni karisa n bɛ sa i nɔfɛ o de ye Mali ci hali mɔgɔ fa i bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna i den i bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna i teri i bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna Assimi tiɲɛ tɔgɔ ye kelen dɔrɔn de ye ala ko an ka tiɲɛ fɔ rebelles ne t'a dɔn fɛn fɛn b'i ni rebelles cɛ dɛ mais rebelles ni marifa bɛ bɔ Kidali ka n'i yala Bamakɔ u hakili sigilen ba mais an ka surasiw olu tɛ se ka bɔ Bamakɔ olu tɛ se ka bɔ Mali nord la k'u bɛ taa Kidali mais olu ni marifa bɛ bɔ Kidali Mali yɔrɔ yɔrɔ u jɔ u bɛ taga yen mais anw ni marifa ni Assimi ko k'a bɛ surasi 10 bila ka taa Kidali rebelles b'u jɔ da la k'u tɛ tɛmɛ MINUSMA b'i jɔ da la k'u tɛ tɛmɛ mais rebelles ni marifa bɛ bɔ fo Kidali ka n'i yala Mali yɔrɔ bɛɛ la foyi tɛ b'o la o ye la gauche de ye i bɛ k'a ye mun kɛ an ɲɛ b'o kelen de la c'est la pure et simple vérité aw en tant que Kidali ma libéré an bɛ baara fu de la en tant que nin ko ni fura ma sɔrɔ nin ko ninnu na an bɛ baara fu de la parce que a présent bɛ na u bɛ rebelle ko in kɛta k'a caresser an t'a temps di mɔgɔ si ma bilen i ka d'an ye mais n'i ma Kidali libéré i ka baara bɛɛ fu di ni pour que Kidali fana ka libéré f'i ka MINUSMA gɛn en tant que MINUSMA fana bɛ yan i tɛna Kidali sɔrɔ parce que Job ko an ka ministre Job ko k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko Faransi de b'an ni Kidali cɛ Job y'o fɔ ko Faransi d'an bali k'an tɛ taa Kidali Faransɛw fana ka mɔgɔ dɔ bɔra ka Job jaabi ko ayiwa ko Faransi tagara dɛ ko ni Mali ye cɛ ye ko Mali ka taa Kidali sisan
o kun ye min ye k'an bila an ka taa guerre kɛ rebelle la u ka sɔrɔ kana fɔ ko maliyɛnw bɛ ka taa tuaregu faga mais an t'o kɛ quoi Asimi kunkolo b'a da la Asimi tɛ nana o kɛ mais Kidali bɛ sɔrɔ cogo jumɛn ka MINUSMA gɛn ni MINUSMA gɛnna rebelle yɛrɛ tɛ sɔn kɛlɛ yɛrɛ ka kɛ an yɛrɛ tɛ fɛ kɛlɛ ka kɛ ka Kidali minɛ mais ne bɛ mun ŋɛni fɔ en tant que MINUSMA bɛ an tɛ Kidali sɔrɔ bon n'an ma Kidali sɔrɔ élection bɛna surunya sabotage du bɛ se ka na don a la les blancs sont très forts Asimi faisons beaucoup attention i ka di ne ye mais n tɛ tugu i kɔ nin sira in kan dɛ Kidali ko in na a yɛrɛ y'a ye o ye mun kɛ Sema mɔgɔw de bɛ complicité la dɛ Sema mɔgɔw de terroriste ye dɛ awa Faransi de kɛlen bɛ k'u ci fana Faransi de kɛlen bɛ ka Sema ci Sema kana Mali sɔrɔsiw ta k'u di terroriste ma baara wɛrɛ tɛ o dɔrɔn de don ne t'a dɔn et puis o Sema kelen ka mɔgɔw olu b'an ka jamana kɔnɔdenw bila ka taxi sara rebelle terroriste ye o ma kɛ dugu wɛrɛ la fo Tombouctou Didi ne kumana n da bɛ ɲini ka fara n b'a ye sɔrɔsiw bila ka taa rebelle gɛn ka bɔ jida la les bandits armés olu bɛ taa an ka jida minɛ terroriste bɛ taa an ka jida minɛ ko maliyɛn denw tɛ tɛmɛ k'olu ka wari di Azawadi mɔgɔw ma o bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an dun bɛ ka kule ko l'armée monte en puissance tiɲɛna ne m'o faamuya awa ne tɛ don ji la ne ka kɔma Mali ko de awa filɛ voilà kuma bɛɛ filɛ ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Asimi an b'i fɛ mais nin yɔrɔ in nin ma ɲa awa ne ma sɔn nin yɔrɔ fana ma n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna n ma sɔn awa n tɛ tugu i kɔ nin côté la n ŋɛni b'i fɛ n t'i labila mais tiɲɛ de n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ fana Asimi i ka ka trophée di ne ma ne ye nin tiɲɛ mun f'i ɲɛna bi mɔgɔ caman tɛ nin fɔ dɛ mɔgɔ caman tɛ nin tiɲɛ f'i ɲɛna dɛ mais Segu Tunkara b'a f'i ɲɛna tiɲɛ mun don tiɲɛ min bɛ e dɛmɛ tiɲɛ mun b'a to e ka fanga bɛ barika sɔrɔ tiɲɛ min b'a to e bɛ dawula sɔrɔ Maliko la tiɲɛ min b'a to e bɛ taa ɲɛ sɔrɔ tiɲɛ min b'a to Mali bɛ ɲa ne Segu Tunkara bɛ k'o tiɲɛ de f'i ɲɛna bi n'i ye nin tiɲɛ digilen mɔgɔ la a tɛ Maliko la a bɛ wari ko de la a bɛ bɔ mɔgɔ ko de la awa ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ne bɔra kuma la a k'an bɛn